Filɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ka bɔ k'a fɔ ko dansa ka kunnafoni kɛnɛ kan Actu Paix min bɛ tali kɛ bɛn ni kelen kuma wɛrɛw kan minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ nin y'a 107nan de ye bi ta in kɔni bɛna yeli da Finpeace ka baarakɛlaw de ka Mali kɔnɔna na bakurubaw filɛ nin min bɛ tali kɛ baarabolo dɔ kɔni o nun donna Bamakɔ ani Segu ɲɔgɔn fɛ o baarabolo in de bɛ wele k'a fɔ mara ani kunnafoni a bɛ boli fɛn min kan sigidalamaw ka se ka kalan kɛrɛnkɛrɛnlen d'u ma walasa u yɛrɛw bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya sinsinbaw ye u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na fɛn minnu kɛlen o ko la an bɛna lakali k'o la ni dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na hali bi kunnafoni nasiraw kan bakurubaw la min ye Finpeace Sahel ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'olu kɔni bɛ yen ko olu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ ji kasara o sababu la min ye sigida naaninan o merilakaw olu kɔni ye kulekan bɔ Finpeace la a y'u ka wele jaabi fɛn minnu kɛlen o ko la an bɛna ɲɛfɔli ko o fana na min bɛ tali kɛ projet fo ka bɛɛ hukumu kɔnɔna na minnu ye influenceurs communautaires ye olu dɔ la kelen kɔni ye min kɔni ye kunbɛba dɔ labɛn ni o ye baara de fɛrɛ ye janko o ka se ka kɛ sababu ye ka kunnafoni kolo kunnafoni jate ka ko kɛlɛ ani ka se ka bɛn ni kelenya k'u kolokolo ani ɲɔgɔn cɛ walasa sigi bɛ se ka kɛ damu ye cogo min na nin de ye bakurubaw ye o de bɛna fara min ye kunnafoni senatɛriw kan ka dɔgɔkun kunnafoniw dafa a kana taa yɔrɔ la walawalaliw bɛna k'aw ye sɔnni. I n'a fɔ anw y'a fɔ an cogo min na bakurubaw la dakun na min ye ka kɛ ni juikalo tile 23 tɛmɛnen ɲɛsanba 2025 min ye baarabolo dɔ kɔni ye o nun donna Bamakɔ ani Segu ɲɔgɔn fɛ baarabolo min bɛ yen n'a bɛ ɲɛsin damakasi baaraw kɛcogo ma janko sigidalamaw olu bɛ se ka o fɛɛrɛ n'o o dabaliw dɔn cogo min na hakililajigila min ye nin baarabolo ninnu ye a bɛ ɲɛsin hukumu min ma walasa sigi bɛ se ka kɛ damu ye sigida la cogo min na ka se ka wulikajɔw kɛ ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ o de kama min ye projet mara ani kunnafoni ye o min bɛ yen ni musakaw bɔbaa ye Union européenne olu kɔni bɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa 120 bɔɲɔgɔnko denmisɛnnin sifinw ani musolakaw la ka bɔ marabolo 6 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ Mali kɔnɔ olu de ye nin kalanbolo ninnu sɔrɔ walasa u yɛrɛw ka sigidaw la u bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya kumafɔbaw ye k'a kɛ a hakililatabaw ye walasa ka caman fara u ka dɔntaw kan walasa min ye bɛn ni kelenya u bɛ se ka sabati ani ka se ka min kɔni ye sigi kɛ damu ye an ka jɛ an ka Nana Sidibe ka sɔrɔli lajɛ. Face aux défis d'inclusion et de participation citoyenne, Finpeace a lancé à travers un atelier de formation les 23 et 24 juillet 2025 à Bamako les activités de son programme de mentorat sur les plaidoyers et l'engagement communautaire pour la paix. Cette initiative s'inscrivant dans le cadre du projet Construisons ensemble, éducation aux médias et engagement citoyen Marani Kunafoni est financée par l'Union européenne et mise en œuvre en partenariat avec Search for Common Ground. Ce projet a pour ambition de mobiliser la jeunesse sur les questions de citoyenneté, mais aussi l'éducation aux médias et la lutte contre la désinformation. Et nous sommes très heureux d'être à cet atelier avec Finpeace qui lance les activités des partenaires de mise en œuvre de ce projet et que nous accompagnons dans le cadre du renforcement des capacités de la jeunesse. Ces 12 jours d'atelier vont leur permettre d'avoir leur capacité renforcée dans ce domaine, mais également aussi il y aura un mois d'assistance sur ce plaidoyer et cette assistance également qui va être faite par des consultants que nous avons engagés pour la circonstance. Mais ce que nous voulons derrière, c'est que nous ayons des jeunes capables de pouvoir faire face aux questions prioritaires de leur communauté, mais également aussi d'apporter des solutions en proposant à leur communauté afin qu'ils puissent avoir ce changement que nous voulons puisse être vu à travers eux. Cet atelier de formation marquant la première phase du programme de mentorat a réuni des jeunes, des acteurs de la société civile et des personnes en situation de handicap autour des notions de plaidoyer, de leadership et d'engagement communautaire. Bien évidemment, nous avons réussi une catégorie de jeunes ici avec plein de potentiel, mais aussi avec plein d'ambitions qui ont du potentiel et qui voudront sans doute réussir au sein de leur communauté. Il s'agit essentiellement des leaders communautaires qui créent de l'impact et qui ont besoin effectivement qu'on puisse travailler avec eux pour renforcer leur leadership et les rendre beaucoup plus efficaces et beaucoup plus utiles au maximum de personnes.
Ça sera un atout majeur pour nos jeunes de pouvoir beaucoup plus ancrer nos actions autour également de l'ancrage communautaire et de pouvoir beaucoup plus aussi améliorer nos actions au sein de nos différentes communautés respectives. Moi, j'ai beaucoup apprécié que ce soit au niveau du plaidoyer. On sait comment élaborer un plaidoyer sur un sujet donné, comment un leader transformationnel devrait se comporter, quelles sont les qualités qu'il devrait avoir. Il y a toutes ces notions-là qui sont ancrées. Une phase de mentorat sous forme de coaching personnalisé suivra cet atelier de formation pour accompagner 120 jeunes dans la mise en œuvre des projets de plaidoyer en lien avec les besoins réels de leur communauté. Le projet Construisons ensemble Marani Kunafoni cible les localités de Ségou, Kaye, Mopti, Sikasso, Gao et le district de Bamako. Alibi mimbi talike Fimpiska wulika jowla ina fa mu ya fo anyina chugumina uye wele kan jabi ka bo sigidan nanina omer la kaw ulu yoro mimbi talike tantanu e tanti ode tambu yongu kata se minye ereshu électriquement nu uye toblikala o yemunu mi do kurana ode nduru o munye kiti sanitaire ye no ye docteur mino ye munu musika keso bi gele ni umbi yoro munu na kaseka o baro ke ona nyongo sel daga de muga chaude bisaba minye carton fla o min klingel na kondana o déjà velo bouton dem bisaba bi akondana ale ni gluki no eti shorti o de muka anindur bunyongo ni bola fe no de la Fimpiso Sahel fe sigida nanina o mirla ka o makakeni juma do ye utukalo o kle folo sama fla ani muka aninduru uka wele jabila mambe no watla ba na nulu koni ye gele am son soro janko ni jikasara ye ulu soro ni jiduluka o akakundi warsa ka saka ulu deme anga je kani je naje. C'est l'occasion pour moi de remercier les cadres de l'ONG Think Peace. Nous avons été une commune qui a été exposée à cette situation d'inondation l'année courante, l'année dernière. Et les conséquences ont continué. C'était catastrophique. Sur 8 quartiers, au moins 7 ont été touchés. Il était de notre devoir de passer par des mécanismes et surtout des gens qui ont l'habitude de nous aider. Et l'ONG Think Peace fait partie. Ils nous ont aidés et plusieurs fois. Ça, on dirait que ça fait un plus. Donc, nous allons tout faire pour que ces gens qui ont été touchés aient ces matériels. Think Peace, à travers ce don-là, va permettre à améliorer, va permettre à certains de sortir de certaines situations. Nous avons jugé nécessaire d'apporter bien sûr notre modeste contribution avec certains matériels qui peuvent servir bien sûr, surtout on est au moment de l'hivernage, donc nous avons apporté quelques tentes plastiques mais également aussi quelques matériels sanitaires. Nous, tout ce qui rentre dans le cadre de la stabilité, tout ce qui rentre dans le cadre des besoins vitaux de la population, tout ce qui rentre dans le cadre aussi de ce qu'on appelle le développement, le relèvement économique de la population. Nous sommes, en tout cas, nous nous engageons à dégager une stratégie d'accompagnement dans ce sens. Alibi kunafoni nasara wuraw kan Fimpiska baaraw ukumu kɔnɔna ka kɛ ni jouer kalo tile mukan tɛmɛnen ye sanba 2025 min ye bras de fer ye n'o o ye minnu bɛ yen k'a fɔ n'o o ye farikolo ɲɛnajɛ bolofara dɔ ye n'o ye minnu bɛ tɛgɛw da ka se ka o kɛ kulon ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnninlaka ma 600 bɔ ɲɔgɔn sifinw na a kɛla sababu ye ka olu fara ɲɔgɔn kan sigida duurunan kɔnɔ projet fo ka bɛɛ ukumu kɔnɔna na u ka hakilila min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko an bɛ se o min kɔni ye yamaruya kan o dila walasa baaraw ka se ka daminɛ kulon ka se ka daminɛ min ye Think Peace coordinateur national fɛ ni o ye Abdou Kola Bokumi a kɛkun de ye walasa ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ni farikolo ɲɛnajɛ bolofaraw ye janko bras de fer ani ka kɛ sababu ye ka se ka sigi kɛ damu ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kunnafoni jatigintan u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na hakilila jigila min ye nin hakilila ye a kɔkɔrɔma donna
Think Peace fɛ ale ni Search for Common Ground Mali nka musaka bɔba o de Fonds des Nations Unies pour la consolidation de la paix a kɛnɛ kan min kɔni ye kuma caman ye o fɔla bɛn ni kelenya kunkan k'o kibaruyaw la walasa fɛn minnu bɛ se ka kɛ an kelen-kelenna fɛ walasa ka se ka bɛn ni kelenya ko sabati seereya kan olu fana dila maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɛlen bɛ ka u yɛrɛ bakun di a ko saratigɛw la ani wulikajɔ wɛrɛw fana kɛla mun kɛra ɲagaɲaga caman ye jamanadenw damaw olu ni ɲɔgɔn cɛ wa o de b'a nata kunnafoni senatɛriw na. kunnafoni senatɛriw na Think Peace kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen don sabula a kɔni ye seereya sɛbɛ sɔrɔ ka bɔ min ye kɛlɛcɛkɔrɔw olu minnu bɛ korokaw olu ka fanfɛlaw fɛ o kɔni kɛla damanasigi ye sigi min kɔnɔna na ni u ye bonya kɛ ka bonyamasegin kɛ ko bonya bɛ Mande bonyamasegin fana bɛ Mande a bɛ bila o de hukumu kɔnɔna na min ye projet Jirajaki ye u ye bonyamasegin kɛ ka bila o de hukumu kɔnɔ min musaka bɔbaga kun ye GCRF fɛ yen u ye ciwara fana di o mun fana ye tamasiyɛnba ye anw fɛ Mali la yan nɔ janko bamanan ciwara kɔni bɛ di walasa ka kɛ min kɔni ye wale ɲuman dɔ o sababu ye walasa baara ɲuman kɛlen ka se ka o baara ɲuman fo maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni sɔnna ka u bɛrɛ kɛɲɛ k'u dama kɛɲɛ maaw ma waati kofɔlen dɔw la ka olu fo ani min bɛ baaraw kɔni a nisɔndiya a bonya ani a kɛcogo ɲuman a bɛ o bɛɛ lajɛlen de kofɔ ka kɛ ni nin jɔnjɔ fila ninnu sɔrɔli ni o ye seereya sɛbɛn ye ani ciwara min kɔni ye baara kuncɛ kɛnɛ kan baara min bɛ yen n'o kɛla damanasigi ye n'o kɛla forum min bɛ yen n'o o tun bɛ projet Voix des enfants du Sahel pour la paix o kan Think Peace kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen bɛ sabula a b'a to u ka caman fara wulikajɔw ani taa ni ka seginw kan janko mun bonya ni a karama u bɛ se ka se farafinna cɛncɛn ka jamana bɛɛ lajɛlen ma sabula maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'olu kɔni mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnna wulikajɔw la olu kɔni y'a k'a fɔ o jama ka ca fo ka taa fɔ a to ten wa o de fana bɛ dansigi an ka nin dɔgɔkun kunnafoniw la minnu mana kunnafoniw sɔrɔ a y'a lajɛ n'a y'a lajɛ a k'a cari k'a kolonkolon walasa ka se ka se yɔrɔ caman ma n'a y'a partage o bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ nin kunnafoni duman ninnu sɔrɔ ala ka bɛn ni kelenya sabati Mali kɔnɔ farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a kɛ to kan a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ.